À l'ère des infos pertinents, mes chers compatriotes, c'est votre chef de l'État, le président de la République du Mali, Jessi Danté, le chef de l'État. Ne bala na mabaro au sambe sambe, chitigala, dentigala, modintigala, sanyoron keme anga jako sele. Ala ka malien din bela jelen son shija ani kenan la magonyumana. Malien din munu fatura, yani sungalo in kaban, ame ala deli, ala ku besaraka arjanaye. Munu fene fatura, sungalo konala, ame ala deli, ala ku saraka arjana farduswe. Ame malien bela jelen fo, amunu me balole, ame ala deli, ala kan shimaya. Ala kan son shija ni kenan la magonyumana. Ala kan son akli ɲuman akli ban son dunuya la o ni yomal kiyama. Ala ka dɔ fara an ka limaniya kan. Ala ka silamɛya don an dusukun na. An ye bato minnu kɛ sunkalo in na ya Rabbi Allah. Ala ka an ka batow k'an ye arijana ye. Ala ka an ka batow k'an ye an ma akili ye an ma fɔlɔ dunuya in kɔnɔ. Dunuya min na ni Ala ye akili d'i ma a bɛ arijana kɔnɔ don nɔgɔya ye. Ala ka bato in k'an ma akili ye dunuya in kɔnɔ. Ala ka bato in k'an ma sabali ye dunuya in kɔnɔ. Ala ka bato in k'an ma baara ye dunuya in kɔnɔ. Ala ka bato in k'an ma ɲɔgɔn kanu ye tiɲɛ kan dunuya in kɔnɔ. N'o kɛra ni Ala y'o da an ma ko limaniya da an ma ko sabali da an ma ko akili ɲuman da an ma dunuya in kɔnɔ Ala k'o sara k'an ye arijana fardusu ye. Ne balamɛbagaw an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la. Aw ye sunkalo in kɛ courant t'aw bolo ji t'aw bolo. A ye sunkalo in kɛ lamaloya kɔnɔna la a y'a kɛ lagosi kɔnɔna la. Mais Ala de y'a latigɛ tan. Ala ko an minnu ma ko faha mal yurid ko ale Ala b'a sago de kɛ. Ala y'a latigɛ nin cogo de la. An bɛ Ala deli san wɛrɛ ɲinan ni ɲɔgɔn tuma. O y'a sɔrɔ mashallah aw ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Bakari Dante den ye masa min ye Ala ye. N bɛ Mali kɔnɔ an bɛ ka palais kura jɔ ka bɔ u ka balo u ka bolisɔn palais in kɔnɔ. Voilà. I ye faamu. O y'a sɔrɔ an bɛ ka palais jɔ. Palais min masa min ye Ala ye saraka bilenman bɔ a kɔnɔ a y'a fɔ ko amina. O y'a sɔrɔ an bɛ ka palais jɔ Mali kɔnɔ. Palais min maliyɛn denw yɛrɛ mɔgɔ min ta ka k'u ka jamana masakɛ ye. Maliyɛnw an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka jamana bɛ lagosi de bolo. An ka jamana kɛra lamɔliyali jamana de ye. An ka jamana kɛra maliyɛn den fantan place t'i bolo. An ka jamana kɛra maliyɛn den min ni i tɛ marifa ta place t'i bolo. An ka jamana kɛra ka marakadenw na gosi u sigiyɔrɔ la k'u la maloya u ka sigiyɔrɔ la. An ka jamana kɛra surasiw minnu na an bɛ ka an ka impôt d'u ma u bɛ ka maliyɛndenw faga. Dogoli tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la a ma dogo mɔgɔ si la. Mais an bɛ Ala deli san wɛrɛ ni ɲɔgɔn tuma o y'a sɔrɔ maliyɛndenw ka laɲini a sigiyɔrɔma caman Ala sabatira ni masakɛ ye masakɛ min ni maliyɛnw ye kala ta ye ka kɛ Mali président ye. An bɛ Ala deli san wɛrɛ ni ɲɔgɔn tuma o y'a sɔrɔ Mali surasiya an y'a ci an ye surasiya kura sigi surasi minnu bɛ maloya minnu b'a dɔn k'a fɔ ko indépendance taara Mali bolo depuis 1960 ko bi ye 2026 de ye ko masa min Ala ye n'i kɔfilɛ i tɛ foyi ye ni poussière tɛ. An mago b'o Mali sugu de la. Maliyɛndenw lajabali min dara aw kan depuis Ala ye Mali dan don min na depuis Damɔzɔn tuma fɔ bi Mali ma deli ka la maloya tan. Mais ni Ala sɔnna a ma a bɛ ban. Masa min Ala ye Asimi Goyita Mali président kɔrɔ interim ale ka ko banna mɔgɔ si kana wele tugun ko président aw ka jamana masakɛ de bɛ ka kuma aw fɛ Bakari Dante den Dante mɔgɔ min ma deli ka nkalon tigɛ aw ye ne ma deli ka nkalon tigɛ aw ye mɔgɔ min ma deli ka fɛnw san ni maliyɛndenya ye mɔgɔ min ma deli ka silamɛya la gosi mɔgɔ min ma deli ka Mali tabiya foyi la gosi fɛn kelen bɛ digi ne la o y'an ka baarakɛbaliya de ye ni ye ne diminen ne bɛ dimi baarakɛbaliya de la parce que ne b'a dɔn maliyɛnw ne ye maliyɛn de ye ne n'aw bɛɛ bɔra cogo kelen na ne tɛ fosi ni maliyɛn tɛ masa min ye Ala ye ne b'a dɔn opportunité min dira ne ma n'a ɲɔgɔn dira aw ma aw bɛɛ bɛ tɛmɛ ne la n'an ka segin a kan ne ye maliyɛn de ye ne tɛ kɛ foyi maliyɛn tɛ ne b'a dɔn opportunité min dira ne ma n'a ɲɔgɔnna dira aw ma aw bɛɛ bɛ tɛmɛ ne la ne bɛ kɛlɛ kɛ o de nɔfɛ
ne tɛ kɛlɛ kɛ ko n ka bon n tɛ kɛlɛ kɛ ko n ka jan n tɛ kɛlɛ kɛ ko n ka kegun n tɛ kɛlɛ kɛ ko hakili bɛ n na n bɛ kɛlɛ kɛ de parce que n b'a dɔn maliyɛn den ye fɛn min ye n bɛ kasi de parce que n b'a dɔn maliyɛn den ye fɛn min ye maliyɛn denw ne y'aw ka jama ɲɛmɔgɔ de ye ala y'a kɛ ne nana ameriki a ye ɲɛmɔgɔya diyan ameriki n ye nafa caman ɲɛ amerikɛnw ye mɛ adamaden ala ye mɔgɔ dan k'i kɛ i n'a fɔ ko ɲɔgɔmɛ ɲɔgɔmɛ kɔnɔ o ni buna adamaden ala ye nin dantanfɛn saba dan ala y'a kɛ fɛn fɛn ye a bɛ segin ka taga bɔ yɔrɔ la a hakili bɛ taga bɔ yɔrɔ la fo ala y'a ba i la ala ye nin dɔnniya o ni nin hakili di dantanfɛn saba de ma ala ye hɛrɛ min kɛ ne ye ameriki ka dɔnniya fitinin min kalifa ne la bi ka jɔyɔrɔ min di ne ma ameriki ne ka cɛya tɛ kalifa de don ne bɛna ameriki don min na se tɛ ne ye dabali tɛ ne ye n fa tɛ yen n ba tɛ yen n nana ameriki ala ye sababu ɲumanw kɛ n ye k'an bila yɔrɔ la yɔrɔ min ma deli ka miiri a la ko n bɛ kɛ yen ka kow ɲɛnabɔ n ye ma deli ka miiri ko minnu na ko n bɛ se k'a sɔrɔ yɛrɛ kuma to k'a ɲɛnabɔ ne ka cɛya tɛ o san hakɛ kɔnɔna la ne bɔra mun kalama adamaden mago bɛ opportunité dɔrɔn de la donc komi ne ka parcours yɛrɛ ye opportunité de ye donc ne b'a dɔn opportunité bɛ créer cogo min na ne bɛ fɛ ka kɛ mali président ye o de la ka opportunité créer an fa jamana kɔnɔ ka n ka jamana bɔ nin faden sagoya in na k'a yira diɲɛ la ko maliyɛn den tɛ fugari ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko maliyɛn den ka baara se ka kɛ zirinda ye k'a yira diɲɛ la ko maliyɛn den ka baara se ka kɛ ko damɔzɔn ye mun kɛ sunjata ye mun kɛ sumanguru ye mun kɛ cɛba ye mun kɛ cɛba ninnu bɛna don min na olu ko ko jɔn qui était le référence de Babemba? Ça, c'est des questions que nous, on doit se poser. Qui était le référence de Tchétiba Dante? Qui était le référence de Sundiata Keita? Qui était le référence de Soumanguru Kanté? Ça, c'est des questions qu'un homme intelligent doit se poser. Ils n'avaient pas de référence. Mais qu'est-ce qu'ils avaient? Ils avaient des valeurs. Damé de Kumbula, Tabia de Kumbula. Donc, si ça, on a kelé, nous, le kelé. Parce que, Oulu est barakeni valeur de, il n'avait pas de référence. Amounoume bi, référence ba amoulou, ou à valeur ba aouna. Donc, comment ça peut-il que, Arama dit, mais c'est qu'un tableau flasro, il y a référence sur nous, il bémaké, oui. Kaklaka damé soro, nous, oyi, djougoui, et bien, c'est trop de bien qui est rebo kolola. Il m'a décès. Il m'a décès. Donc, on a un barra de quai. Mais barra, c'est qu'à il faut opportunité de créer. Jamanyemoro, il était à baraka monola. Jamanyemoro, il était à kalata monola. Jamanyemoro, il opportunité de créer. Opportunité de créer balia, jamana kono, bararo kono, ou jamanyemoro ka fotidi. Ni jamanyemoro maseka joro créer, ka baroro créer, ka soro créer. Ka taganya créer, ka lakanda créer jamana kono. Jamanyemoro, il veut beau y placer là. Moro be ble inola. Depuis là, il vient d'habiter. Depuis là, il vient dans domina. Jamanyemoro joro befle. Jamanyemoro te alaye alamachi kirate kiraso mogote. Jamanyemoro de ka barayi. Ka moro ku nyeshin jamana ma. Kala ni soroye jamana kono. Wala sa jamana kono dome barake ka seku yere yakubaya. Ni jamanyemoro te seka ninke nafatila. Ne Dante, ne bɛ se ka nin kɛ Mali kɔnɔ. N y'a kɛ Amérique, n y'a kɛ n yɛrɛ ye, ma marifa ta, ma bin mɔgɔ kan, ma mɔgɔ wari suɲɛ, ma coup d'état kɛ, ma sariya violé. Ala ye ne bila yɔrɔ min na bi, Ala ye carnet d'adresse min di ne ma bi, Ala ye dɔnniya min di ne ma bi, ne ni mɔgɔ ɲuman minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn bi, a k'a d'aw ma madama, a ka ca Ala fɛ o ni maliyɛnden ɲuman minnu bɛ Mali kɔnɔ, o ni Mali kɔ kan, ni anw farala ɲɔgɔn kan. Am se ka jamana jɔ k'a kɛ komi Amérique. Am se ka jamana jɔ k'a kɛ komi Dubaï. Am se ka jamana jɔ i n'a fɔ ko Qatar. Dɔ kɛra nkalontigɛ la, dɔ kɛra ɲɔgɔn jalaki la, dɔ kɛra ka baga mɔgɔw ma, dɔ kɛra promesse futa la. Il est temps que an ka ɲɛsin baara ma. Ne bala lamɛnbagaw, Malien, ne b'a dɔn ni n dayɛlɛnna Malienw ye, maa tɛ diɲɛ kɔnɔ maa min bɛ se ka Malien dan.
ne ka histoire y'o de ne kɔrɔbayara Mali kɔnɔ n kun bɛ taga kulu la n kun bɛ taga bin tigɛ ne ma sɔn n'aw ye ne kɔrɔbayara Bamakɔ n kun bɛ taa pigeon san suguba la dimanche fɛ ka pigeon 2 mara k'a mara pigeon ka bugun ka pigeon feere ne ma sɔn n'aw ye ne kɔrɔbayara Bamakɔ n kun bɛ zonzannin san ka zonzannin bila sulu kɔnɔ k'a bila ka bugun n b'a feere ne ma sɔn n'aw ye ne kɔrɔbayara Mali kɔnɔ samedi dimanche n kun bɛ taa n ka foro la ka taa n ka tigani sɛnɛ n mamuso tun bɛ n dege sɛnɛ la depuis n ka dɔgɔ ne ma sɔn n'aw ye ne kɔrɔbayara Mali la n kun bɛ ballon tan carré kɔnɔ telekun tun bɛ n sen bɛɛ minɛ an bɛ kɛlɛ kɛ carré kɔnɔ an bɛ bije an bɛ sikɔlɔw ci ne ma sɔn n'aw ye ne kɔrɔbayara Mali kɔnɔ ne tun bɛ taa n ka minɛn sigi suguba la butigiw da la ka muso silipuw feere musow ka hakɛ to ka denfiniw feere walasa ka se k'an yɛrɛ balo ne ma sɔn n'aw ye ne kɔrɔbayara Mali kɔnɔ ne tun bɛ pétard feere iri marchandi la tuma min na n terikɛw bɛ kɛ kulonkɛ la temi na u bɛ temi ni kulonkɛ la tuma min na Mali kɔnɔ ne tun bɛ taga pétard de feere ne tun bɛ 31 su fêter 11h 23h55 n bɛ taa sɔrɔ u sigilen don u ka musomaninw b'u ve la ne bɛ na avant 5 minutes avant minuit Mali bɛɛ kulo bɛ ne la ne ye baarakɛla de ye ne ka histoire tɛ dɔ y'a sɛbɛn dɔ y'a fɔ ne yɛrɛ bɛ se ka n ka histoire fɔ n yɛrɛ ye ne ma sɔn n'aw ye ne ma sɔn n'aw ye ne t'aw ni foyi cɛ ne ye maliyɛn de ye n kun bɛ taga jɛgɛ minɛ tuma o tuma ni n taara Jikɔrɔ ni n bɛ taa jɛgɛ minɛ ne bɛ Wolofobugu ni n bɛ taga baara la tuma o tuma n bɛ taa jɛgɛ minɛ la ne ma sɔn n'aw ye n bɛ sigi gɛrɛn na ne de ye gingin gɛrɛn créé Bamakɔ denmisɛnninw ka su ɲɛna fo ka dugu jɛ 5h du matin ne de y'a créé parce que baara tun tɛ yen ne ma sɔn n'aw ye donc moi je connais votre agonie ne somɔgɔ tɛ Mali ministre de défense ye ne somɔgɔ tɛ Mali britannique militaire la mun ye na don moi je ne suis pas un enfant de privilège qu'on a créé de l'opportunité pour te faire rentrer en bas de table pour gouverner le pays un jour ne ka CV o tɛ ne ka CV la ne ka CV ni sɔrɔsi ninnu ta tɛ kelen ye ne filɛ ka n ka CV de fɔ aw ɲɛna ni ne ka CV ye donc moi je comprends votre problème moi je suis vous j'étais comme vous je sais comment sortir dans la pauvreté je sais comment réussir sans avoir de relationships donc na aw mago bɛ jama ɲɛmɔgɔ la mun bɛ se k'aw ka sɛgɛn ban ala ta ye tiɲɛ ye mais ala ye mun kalifa Bakari den na ne ma jɔ n ka sɔn na dɛ donc maliyɛnw ni sɛgɛn ni t'aw ka sɛgɛn ye wa ni tɛ maliyɛn den fanba sigiyɔrɔma 100 ni tɛ 90 kɛcogo ye wa donc ne n'aw de ye kelen ye ne bɛ ka kɛlɛ kɛ n siya de nɔfɛ ne bɛ ka kɛlɛ kɛ n bɔnsɔn de nɔfɛ ni ne sera k'an yɛrɛ b'o la ne b'a dɔn mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ bɔ fantanya la cogo min na ka sɔrɔ i ma lajaba diɲɛ bɛɛ mago bɛ fɛn kelen pe de la i ye kalan kɛ o i mago bɛ fɛn kelen de la i ma kalan kɛ o i mago bɛ fɛn kelen de la i somɔgɔ bɛ se fɛn na o i mago bɛ fɛn kelen de la i somɔgɔ tɛ se fɛn na o i mago bɛ fɛn kelen de la i bɛ se kuma la o i mago bɛ fɛn kelen de la i tɛ se kuma la o i mago bɛ fɛn kelen de la diɲɛ bɛɛ mago bɛ mun de la diɲɛ bɛɛ mago bɛ bɔda de la tout homme n'a besoin que leur opportunité. Tout homme n'a besoin que l'opportunité. Et sans l'opportunité, il n'y a rien que tu peux devenir. Donc, on a rendu l'opportunité pour quelques-uns et créé la souffrance pour la majorité. Voilà pourquoi le Mali est l'un des pays les plus pauvres sur la terre de Dieu. Et si on peut créer l'opportunité pour tous les Maliens, sans tricherie, sans ambiguïté, sans les relations familiales, comme on a fait aux États-Unis, tout le monde peut devenir comme moi et plus que moi. Et moi, Dante, étant votre chef de l'État, c'est ce que je compte faire. Donc, Maïraoula, Kadjiya Selina, Anga Akilou ke Klenye, Anga Bolo Fradonga, Anga Akilou ke Klenye, Anga Do Dakle Fe, Anga Bo Dakle Fe, Anga Chaîne WhatsApp groupe Bay,
aw bɛɛ ka aw sɔgɔ a kan an ka jɛkuluba créer jɛkulu min masa min ye ala ye an bɛna an ka jamana ta k'a mara tiɲɛ kan maliyɛndenw ka sɔnni a ma an ka jamana bɔ ni faden sagoya in na a kɛra a mɛnna a tiɲɛna a mɛnna don dɔ bɛ se an k'an jasigi sini bɛ se ni ala sɔnna a ma ni kira sɔnna a ma ala de y'a latigɛ ala ma ala tigɛ i b'a dɔn dɛ tubabuw de jɔlen bɛ da la i b'a dɔn dɛ américains de bɛ k'an makɔnɔ e m'a faamu dɛ politiciens de bɛ da la i m'a ye dɛ u t'a fɛ de i m'a ye dɛ u bilala kɔ nin bɛɛ jito a kan de Mali bɛ ka nin fɔ depuis 1960 fo bi kama mɛnɛ sisi ma bɔ ne y'a fɔ aw ɲɛna ko dans la loi de l'attraction n'i bɛ ka ala matara ko maa min b'i i ta kɛ mɔgɔ jalaki ye ko ala t'o fɛ a b'o kalama est-ce que aw b'a dɔn ko mɔgɔ min ka baara ye kasi ye diɲɛ dogo don ko ala mago t'o la mɔgɔ n'i bɛ ka kasi k'i ye fantan ye n'i bɛ ka kasi ko fɛn t'i bolo ala bɛ bolokɔniya mɔgɔ i bɛ fɛn fɛn b'i da kɔnɔ tuma bɛɛ i bɛ k'o de ye aw bɛ k'a fɔ depuis 1960 ko se t'aw ye dabali ta ye donc tant que an mana nin sebagaya ye a b'aw si kɛ fantanya la a tɛ kɔrɔbɔ dɛ tout ce qui sort de la bouche d'un être humain l'être est aimantique donc an ka jamana bɛ kasi kule a tɛ yen kɛlɛ c'est pour cela il y a tout ça là aw bɛ ka fɛn fɛn kɛ o de bɛ kɛ yen parce que o de créelen don bon mali moriw bɛ nin dɔn mali dabalitigiw bɛ nin dɔn mali sɔrɔsiw bɛ nin dɔn donc il faut vous garder dans la pauvreté il faut vous garder dans l'oppression donc ni ala sɔnna ma Bakari Dante den on va mettre fin à ça inchallah ni yɔrɔ in na yanni n ka taa yɔrɔ jan mais maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ta ye jamana ko ye mɔgɔ mɔgɔ ko k'i tɛ nkalon dɛmɛ ne donna aw fɛn fɛn gasi la an ka kuma kɔnɔna la aw ka yafa n ma ka d'a kan bi ye yafama deli kalo ye bi ye yafa deli don ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ta ye maliko ye mɔgɔ mɔgɔ n'i tɛ ka nkalon dɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i tɛ ka nkalon dɛmɛ ni min yɛrɛbakun feere duɲa ma ne donna aw fɛn fɛn gasi la an ka kuma fɔcogo aw bɛ yafa n ma aw bɛ n to deniya ye ka d'a kan kanu de don mɔgɔ den bɛ bi a tabaga de bolo donc n bɛ n kanubagaw ne donna n kanubaga minnu gasi la minnu bɛ fɛ n ka kumacogo dɔ la n ka kumacogo n'u ta tɛ kelen ye parce que ne tɛ Mali la ne bɛ Amérique de n tɛ se ka ɲa fɔ bɛɛ la n tɛna n sigi an ka nkalon tigɛ mɔgɔ i tɛ mun ye i tɛ nin yɛrɛ ko ye ne tɛ Asimi Goyita ye ne tɛ nkalon tigɛla ye donc n ka kumaw fɔcogo o ni n ka ko approche cogo n'o ni e ta tɛ kelen ye o kɔrɔ tɛ k'i ka wusa ne ye ne ka wusa ne ye o kɔrɔ de kan ka kow tɛ kelen ye donc ne donna mɔgɔ min gasi la o kɔnɔna la n b'aw deli aw ka yafa n ma deniya kama mais masa min ala ye n tɛ n ka kɛlɛkɛcogo n t'a dabila hadamaden jɔn si ye parce que un homme tu dois être qui tu es. Tu ne dois pas essayer de te conformer par rapport à la manière dont les gens veulent te désigner. Donc, moi, je suis un leader. Donc, moi, j'approche tout comme un leader. Donc, on a mis Yafadeli qui est un canard fait. On a mis tiens quelqu'un. Après, il y a après, il y a fait Yafadeli Asimi Goyita Batara Dem Fere. Parce que, au moment où on a kumata, ou de la viro dota, ko Dante Boraka Yafadeli. Nebe Yafadeli a fait. Mɔgɔ min ba sɔnna furu ma o ni mɔgɔ min ba ma sɔn furu ma ɲamɔgɔden ne bɛ yafa deli ɲamɔgɔden fɛ han mɔgɔ min ba ma sɔn furu ma Asimi Goyita a ba ye Darusalam ka de ye a ba ma sɔn furu ma n y'a mɛn yɛrɛ k'a ba sara ala k'a ba dayɔrɔ sumaya k'a ba sara ko mɔgɔ a bɛ to ka mɔgɔ min bɔ k'o y'a ba ye k'o t'a ba ye source garantie donc ne tɛ yafa deli coup d'état kɛla fɛ ne tɛ yafa deli kafiri fɛ ne tɛ yafa deli maa min ye n fa jamana sariya sɔsɔ donc fo ka diɲɛ wuli ne tɛ yafa deli ninnu fɛ ne y'a fɔ Mali bɛɛ ɲɛna ne Dante ne ɲɛ bɛ da ninnu su de kan saya de bɛ ne n'u fara ne tɛ kulonkɛ la dɛ saya de bɛ ne ni Mali sɔrɔsi bandi ninnu fara ne b'u faga ou bien u bɛ ne faga ce n'est que deux choses qui est sur la table saya ne b'u faga de ne y'u sɔrɔ ne b'u faga moi je n'ai rien à les côtoyer moi je vais leur mort n bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama nkalon t'a la dɛ moi je vais leur mort ne b'u kɔ de ne y'u sɔrɔ n b'u faga a bɛɛ ni kuranɛ cɛ o tɛ tɛmɛ o kan dɛ kulonkɛ ka d'aw ye ne tɛ kulonkɛ la ninnu ye ji de da ne fa jamanadenw ɲɛ la u ye maliyɛndenw bila ka kasi ka maliyɛndenw bila dibi la ka maliyɛndenw lajaba san 6 u bɛ faga de ils seront pas jugés
ou be fagadi sa dron ne nous fara ne ne nous nya gara nyonga ni Assimi Goïta na Amérique ne ma faga nte halalai ni Assimi Goïta ko kabe na Amérique chini na be jigin palais la Amérique palais ni mata faga mi fe finir ala fa kana no gani ora tete mo kane. Donc moi je les déteste me fait dien bega boa kalama moi je les déteste voilà ne be fe ka faga di ne ba kodi woni ya soro mba faga a beni kurane che ora tete mo kan ne te Clément Dambélé de ne be nta fo live de là je vais sa tête ne ya soro mba faga ora tete mo kan parce qu'il a humilié mon pays. Moi je le déteste. Donc faut ka djawli ne te ya fa deli mianga din saraka din fait que cela soit très Allah enene manyu